on a ensemble k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo danbe sira kan ani tiɲɛ sira kan an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw min ye an jɛɲɔgɔn a n'an baarakɛɲɔgɔn Bubuma Bell bi k'aw welelen don fanga la jɔn fɛ Soya Bayaya karamɔgɔ jatɔ karamɔgɔ min ɲɔgɔn wari minɛna tɛ Mali kɔnɔ surafɛn minɛna mɔgɔ lankolon o de ye plainte don Bubuma Bell kama ani Bubuma Bell kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la bi an b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ bɛɛ ka Bubuma Bell dɛmɛ bɛɛ ka soutien i y'a faamuya bala soutien ɲɛsin Bubuma Bell ma Bubuma Bell welelen don fanga la bi Bubuma Bell min ɲɔgɔn faso jɔla tɛ yen Bubuma Bell min kɛra Mali fɛ Bubuma Bell min bɛ ka Mali segin a danbe kɔnɔ bi i y'a faamuya bala juguw de wulilen don a nɔfɛ bi ko fo k'u k'a da minɛ k'a sen minɛ walasa a kana se ka faso jɔ an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka soutien ta k'a ɲɛsin Bubuma Bell ma bɛɛ ka Bubuma Bell dɛmɛ wa bɛɛ ka taa tribunal da la ka taa Bubuma Bell soutenir Soya Bayaya o de plainte don Bubuma Bell kama k'a da kun jumɛn kan ko Bubuma Bell ye dɔ fɔ ale ma ko dɔ man ka fɔ ale ma ale bɛ tile ka dɔ fɔ mɔgɔw ma ka faso lagosi ka faso danbe bɔ a la ni dɔ fɔra ale ma ko o man ka kɛ plainte bɛ don mɔgɔw kama n'i ye mɔgɔ ye plainte tɛgɛ la dɛsɛ ni tatiɲɛ de sera a ma sinon n'i bɛ tiɲɛ kan min plainte ko bɛ yen plainte ko tɛ yen mais n'i ye mɔgɔ ye n'a bɛ ka plainte don bi na mɔgɔw kama a dɛsɛra de cogo t'a bolo i y'a faamuya bala a siginba malo kɛnɛ kan mais ni ala na kira sɔnna Bubuma Bell foyi tɛna sɔrɔ parce que maliyɛn bɛɛ ka soutien bɛ a yɔrɔ k'a da mun kan fasoden ɲuman don k'a da mun kan danbe b'a la k'a da mun kan a kɛra faso fɛ Bubuma Bell mon soutien total an bɛ ɲɔgɔn bolo an ka dɛmɛ bi yɔrɔ wa an ka niya b'i nɔfɛ k'a da mun kan i kɛra faso fɛ mɔgɔ bɛ faso fɛ anw b'i fɛ mɔgɔ bɛ tiɲɛ kan anw b'i dɛmɛ i y'a faamuya bala n'i ye Mali jɔlaw jate bi Bubuma Bell n'a ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye a bɛ kɛ mɔgɔ filanan ye a ka fɔ e k'o sen minɛ k'o da minɛ i y'a faamuya bala a tɛ kɛ anw ɲɛna yan dɛ ka fɔ maliden bɛɛ ye nin ko de bɛ sen na bi Bubuma Bell Soya Bayaya ye plainte don a kama k'a da mun kan a bɛ ka faso dɛmɛ a bɛ ka nin fanga dɛmɛ o man di Soya ye ale bolo n'a ye plainte don sa Bubuma Bell bɛ siran k'a dabɔ Maliko la i ma foyi faamuya ala ka hinɛ la Soya Bayaya k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya foyi tɛ an bonya kaso tɛ banburu tɛ marifa tɛ piki tɛ foyi an bɛ an faso defa fɔ an joli laban hali n'anw de bɛ kɛ saraka ye walasa faso in ka segin a danbe kɔnɔ anw bɛ préféré ka kɛ saraka ye walasa maliyɛnw ka lafiya foyi t'an bonya plainte tɛ foyi n'a faamuya bala n'i ye mɔgɔninfin ye plainte tɛgɛ la dɔrɔn dɛsɛ don nin cɛkɔrɔba diinɛ ɲɛmɔgɔ a bɛ seli mɔgɔw ɲɛfɛ o de bɛ ka plainte don bi mɔgɔw kama mais c'est une honte la déception totale ko Bubuma Bell ko k'ale tun ye rappel kɔrɔ de ye n'i tɛ rappel kɔrɔ ye plainte don ku n'i tɛ rappel kɔrɔ ye bɔ i ka jaabi dɔrɔn bɔ i ka na ni dalilu ye c'est tout mais mun plainte de bɛ yen parce que Bubuma Bell jɔyɔrɔ ka bon ni fanga dɛmɛli la Soya tɛ nin fanga fɛ parce que nin fanga tɛ ka wari di karamɔgɔw ma kuma fa n'a ba filɛ Soya tɛ nin fanga in fɛ Bubuma Bell jɔyɔrɔ ka bon ni fanga in dɛmɛli la Bubuma Bell i y'a faamuya bala a bɛ lamɛn ka tɛmɛ videomani bɛɛ kan a n'ale sera k'o don kaso la i y'a faamuya bala mɔgɔw na fɛrɛ transforme mais ale m'a faamu o Bubuma Bell ɲɔgɔn caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Bubuma Bell ɲɔgɔn baden de bɛ diɲɛ kɔnɔ Bubuma Bell an ka soutien b'i ye an b'i fɛ an b'i kɔ i bɛ sa yɔrɔ la anw bɛ toli ye ni ala na kira sɔnna i y'a faamuya bala a da tɛ to i la ni ala na kira sɔnna paga tɛ bɔ nin ko la i y'a faamu an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ bɛɛ ka Bubuma Bell dɛmɛ Soya de ye plainte don a kama k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la bi i y'a faamuya bala maliyɛn bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka Bubuma Bell dɛmɛ bɛɛ ka soutenir o de ye anw ka hakilina an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na i y'a faamuya bala comment s'appelle Asimi bɛ baara min na bi Mali kɔnɔ an bɛ na an da don o la mɔgɔkɔrɔba kuma suruku b'o don cɛ kɛlɛ min y'a fɔ yan ko kɛlɛkɛminɛn min bɛ an bolo bi i y'a faamuya bala a tɛ hali Faransi bolo ne de y'a fɔ cɛ kɛlɛ min y'a fɔ ko satande bɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya bala n'o ye n soso ka vidéonin tigɛ k'a monter Balayira bɛ nkalon tigɛ a bɛ tan a bɛ tan tiɲɛ bɛ ka na dɔɔni dɔɔni anw y'an bolo ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ ma tile de bɛ bɔ yen an tɛ kuma kun fɛ dɛ wa anw tɛ nkalon tigɛ jamana kɔnɔdenw ye mɔgɔw ka danaya bɛ anw kan wa anw ye mɔgɔbaw de
ni mɔgɔw dar'i la i kan ka baara kɛ ni tiɲɛ de i kan ka tiɲɛ de bɔ i da kɔnɔ i y'a faamu ne ye nin fɔ yan n ko satan de bɛ yen n ko kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo i y'a faamuya bala hara ɲɔgɔn tɛ faransi bolo u ye fan bɛɛ kɛ sɔnni ma ko nin transition dɛmɛbagaw u bɛ nkalon tigɛ u bɛ ka mali bila ka taa yɔrɔ la a ma se yɔrɔ min na ala ka teli n'a ka ciden ye i y'a faamu fɛn bɔra amerikanw de bɔra ka communiqué kɛ diɲɛ bɛɛ ye wa a bɛ diɲɛ bɛɛ ka telefɔni kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɔra kalama ye wa a bɛ diɲɛ bɛɛ ka telefɔni kɔnɔ wa a bɛɛ ye kunnafoni lamɛn amerikanw de bɔra ka communiqué kɛ i y'a faamuya b'a la ko faransi k'a kana faratu i y'a faamuya ko faransi ka hakili to a yɛrɛ la ko minɛnw bɛ mali bolo bi ni faransi ka avion ko k'a bɛ dogo i y'a faamuya b'a la ka don mali territoire kɔnɔ ko minɛn b'an bolo bi a bɛ se ka faransi ka avion lajigin amerikanw de ye nin fɔ dɛ o y'a sɔrɔ anw ye nin fɔ yan ko kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo olu ma yira birifini dalen b'olu kan kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo olu tɛ yira fo n'an ni jamana wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na a dɔw y'a kɛ i y'a faamuya b'a la kumakolon fɔ ni mankankolon fɔ ni lagosi ni i y'a faamuya b'a la yɛlɛ ni jugusagodenya ye an kɔni an b'a nɔ na yan n'an y'a fɔ dɔrɔn a tɛ wuli n'an y'a bila yɔrɔ dɔ giri tɛ se ka ta ka bɔ yen anw ye fɛn fɛn fɔ amerikaw nana segin a kan ko minɛnw bɛ mali bolo bi bilahi u bɛ se ka faransi bunte ameriki de ye nin fɔ dɛ a sɛbɛnni bɛ fan bɛɛ fɛ ameriki perezan n'a nɔfɛmɔgɔ joe biden olu de ye information sɔrɔ ka kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ minɛnw bɛ mali bolo bi bilahi mali bɛ se ka faransi ci ko faransi ka janto a yɛrɛ la dɛ u ka minɛnw ɲini i y'a faamuya ko dɔ fara u ka sécurité kan u ka dɔ fara u ka sɔrɔdasi kan ko mali tɛ se ka maga bi dɛ ko faransi tɛ se mali la bi ameriki de ye nin kunnafoni di diɲɛ bɛɛ ma a bɛ diɲɛ bɛɛ ka telefɔni kɔnɔ wa diɲɛ bɛɛ bɔra kalama k'a fɔ se bɛ mali ye bi minɛnw b'an bolo minɛn jugubaw minɛn minnu bɛ se ka faransi ka a filenkolon ci ka dagakolon ci ni minɛnw b'an bolo faransi ka avion tɛ se ka don an ka territoire kan o b'a yira k'a fɔ faransi tɛ ka foyi kɛ mali la tuguni faransi tɛ se ka foyi kɛ anw na n'an ni faransi bɛ ɲɔgɔn na n'u ko k'u bɛ avion bila ka na anw fɛ minɛnw b'an bolo minɛn minnu bɛ se ka avion kunbɛn o b'a yira k'a fɔ mali est très puissant mali bɛ se ka faransi kɛlɛ bi mali bɛ se ka faransi bunte bi an ye nin fɔ yan dɛ bala yira bɛ nkalon tigɛ armée monte en puissance kɛlɛkɛminɛnw bɛ ameriki bɔra ka segin ne ka kuma kan bala yira bɛ ka kuma min fɔ ko nkalon tɛ ko se bɛ mali ye bi wa mali bɛ se ka faransi kɛlɛ mali bɛ se ka faransi kɛlɛ bi mali bɛ se ka dugu ci dugu min tɛ faransi ye grâce à qui jigitugu masa grâce à qui Poutine minɛn fɛn fɛn bɛ Poutine bolo a y'a ɲɔgɔn dɔ di mali ma minɛn fɛn fɛn bɛ Poutine bolo a y'a ɲɔgɔn dɔ di mali ma bi ameriki y'a fɔ dɛ i b'a dɔn c'est que olu ka renseignement ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ américains olu ka renseignement ala ye barika fɛn fɛn don olu la kunnafoni ɲini don minɛn fɛn fɛn bɛ don mali kɔnɔ ɲɛ b'a bɛɛ la u b'a bɛɛ kalama i m'a ye joe biden delila k'a fɔ ko Poutine bɛ ka minɛnw di mali ma ko afiriki duralen tɛ nin minɛn ninnu na joe biden ye nin fɔ ko Poutine bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw di afirikaw ma ko afiriki duralen tɛ nin minɛn ninnu na a kun u ka kunnafoni sɛbɛn u ka kunnafonidilaw i y'a faamuya wala u y'a cari fan bɛɛ fɛ kunnafoni bɔra ameriki kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko i y'a faamuya bala minɛnw bɛ mali bolo ni faransi ka avion min faratu ka tɛmɛ mali sankolo sanfɛla la ko mali bɛ se k'a lajigin a minɛn bɛ yen ni faransi min faratu k'a fɔ k'a bɛ tɛmɛ mali sankolo sanfɛla la minɛn b'an bolo a b'a sani k'a b'o ka avion cɛ tigɛ i y'a faamuya bala k'a filenkolon ci ka dagakolon ci o b'a yira k'a fɔ armée monte en puissance ala ka barika don asimina jigitugu masa i y'a faamuya bala hali Europe bi an bɛ se k'an jɔ u ɲɛ hali faransi i y'a faamuya bala an bɛ se k'u bunte a se b'an ɲɛ bi Algérie olu bɛɛ ka dɔgɔ Algérie o Nigeria o Afrique tɛ bi a bɛ an ni Europe de cɛ a minɛn b'an bolo Joe Biden y'a fɔ a minɛn b'an bolo a se bɛ an ye Ameriki kunnafonidilaw de y'a fɔ Americains de y'a ko ɲɛɲini k'a fɔ minɛn b'an bolo bi munna minnu bɛ se ka Europe ci faransi tɛ Europe n delila ka video yira aw la yan satan de bɛ yen mali kɔnɔ yen i y'a faamuya b'a la girin bɛ k'a lajigin ka taa bila ga kɔrɔ birifini dalen b'a kan mɔgɔ dɔw ko ko barigon don tellement que sont bêtes tellement que o tɛ ko kalama
ko ne video min yira ko barikon don e ni ala na kɛra cɛ barikon jigitɔ i y'a faamuya b'a la ga kɔrɔ birifini de bɛ da o kan bɛɛ b'a dɔn k'o ye fɛn juguba de ye birifini bɛ da fɛn fɛn kan fɛn fɛn bɛ dogo mɔgɔw la ni kunkolo bɛ baara kɛ bila i kan ka faamuya k'a fɔ nin ye fɛn jugu de ye a video n y'a bila réseau sanfɛ n ka video tɛmɛnenw la a bɛ yen a video bɛ mɔgɔw yɛrɛ kun i y'a faamuya b'a la satanden o bɛ ka déposer mali kɔnɔ birifini dalen b'a kan i y'a faamuya b'a la o bɛ ka a bila guwa dugu ma cɛ dɔ ko ne ma ko barikon don yɛlɛ bɛ ɲini k'an faga e ni ala kɛ bariko langolo i bɛ birifini biro ka mun na mais c'est des malades c'est des malades armée monte en puissance minan jugubaw b'an bolo se b'an ye bi Asimi bɛ ka mali segin a danbe kɔnɔ cɛ o cɛ n'i y'a kɔrɔbɔ bi la an b'i faga a se b'an ye bi jamana o jamana irisi bɔlen kɔfɛ a la jamana o jamana n'i k'i bɛ mali kɛlɛ bi mali b'i faga a se b'an ye bi la minan b'an bolo a capacité b'an na dɔnniya b'an na cɛ b'an bolo mali kɔnɔ bi an ye nin fɔ a mɛnna mɔgɔkɔrɔba kuma suruku bɔ don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ne fɔlɔ de y'a fɔ yan n ko minɛnw b'an bolo minɛn minnu ɲɔgɔn tɛ faransi bolo minɛn b'an bolo minɛn minnu bɛ se ka faransi ci u y'a kɛ yɛlɛko ye ameriki bɔra ka dalu di bɛɛ ma ko minɛnw b'an bolo bi faransi avion tɛ dɛ hali faransi an bɛ se ka cɛ tigɛ hali faransi an bɛ se ka cɛ tigɛ kuma banna o kuma banna pewu ni min b'a ta a ta ni min t'a ta to yen i bɛ dɔ mankan mɛn ni minɛn ninnu b'an bolo jadisiw bɛ yen jadisiw kɛlɛ olu b'u dogo de a dɔw yɛrɛ ye maliyɛnw de a dɔw yɛrɛ y'a faamuya b'a la an denw don o bɛ dɔrɔgu ta su fɛ dɔrɔn ka taa maliw jeni walima ka taa fɛnniw kɛ ni ku bɛ wuli ka t'olu faga u bɛ boli ka don dugu kɔnɔ i t'o ni duguladenw bɔ ɲɔgɔn na sinon k'u jɔ an ɲɛ bilahi an b'u dasi fo yamisekɔrɔ bilahi minɛn b'an ye a se b'an ye ka Asimi fo jigitugu masa an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini i ye baara kɛ mali kɔnɔ président ma kɛ i ye baara kɛ mali kɔnɔ ministre ma kɛ i ye baara kɛ mali kɔnɔ cɛ ma kɛ fɔlɔ o masakɛ mana mali kɔnɔ min y'a kɛ an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini wa ji bɛ don kɔ la dɔɔnin de mɔgɔ minnu pereselen don nin dugu minɛnen don nin kɛlɛ ma ban malo da ka gɛlɛn tugu da ka o y'i kungo de y'i bolo nafigiden bɛɛ b'a dɔn ko bi ka fisa ni kun ye wa maliyɛnw bɛ impôt sara san kɔnɔ siɲɛ kelen de a ye impôt min sara a donna ji la a ye impôt min sara a donna lakana la a ye impôt min sara a donna kɛnɛya la ani min pereselen don o la i ba feere i y'a faamuya b'a la i ka mali jɔ n'a ye an bɛ to nin kɔ ye wa an bɛ nin fɛ a ɲɔgɔn ma na président min ye dɔ bɔ a ka sara la k'a di fantanw ma Asimi don président min y'a faamuya b'a la n'a y'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw tɛ impôt sara fɛ n'a jɛra a ka sara kɔ ka don lakana la Asimi don an b'o labila mɔgɔ ye yan i bɛ bo fara ka dɛsɛ i bɛ anw sɔrɔ ɲɛfɛ an bɛ sa Asimi kɔ wa an b'a fɛ an b'a dɛmɛ fo an joli laban foyi t'an bɔ a kɔ foyi tɛ an bɔ Asimi kɔ wala k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye mali bɛ se ka faransi ci bi a minɛnw b'an bolo a se bɛ an ye mali bɛ se sabu faransi tɛ se k'i ɲɛsin mali ma bi ɲɛ kali ala la ala min ka bon ka kalili ma mali bɛ se ka faransi kɛlɛ bilahi amerikaw bɔra n'a ye o ko minɛnw b'an bolo bɛ se ka faransi ka avion lajigin faransi bɛ kɛlɛ kɛ ni mun ye arafali ni avion ni fɛn ninnu n'an bɛ se k'o lajigin faransi bɛ taa min faransi bɛ taa yɔrɔ jumɛn ni pa ameriki bɔra n'o kunnafoni ko se b'an ye bi minɛnw b'an bolo bi i y'a faamuya b'a la n'o bɛ se ka mali territoire bɛɛ lakana mais alhamdulilayi rabil alamin ala ka barika don Asimi na ala ka barika don Poutine na ala ka barika don videomani hɔrɔnw ni commentaire hɔrɔnkɛlaw ni an bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ ta ye mali ko ye hali bi an jɔlen ka to an ka Asimi dɛmɛ mankan fɛn fɛn bɛ sen na taa ɲini don mali kɔnɔ yen kɛlɛ fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ taa ɲini don mɔgɔ fɛn fɛn bɛ mankan kolon ci la a bɛɛ hɔrɔn kolonden a bɛɛ ɲamaden halaladen bɛɛ bɛ nin fanga in fɛ parce que ka da mun kan o ye misali yira ka dalu yira mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kule la a donna ta a bɔra ta a bɛɛ ɲamaden cɛ fara muso kan race bala ira de l'homme tranquille depuis Paris ne de b'a fɔ cɛw cɛ bɛ kule la bi kunu maliyɛnw ye danaya d'a kan a tigi labana cogo jumɛn hɔrɔn kolonden cɛ o cɛ bɛ kule la bi maliyɛnw ka danaya tun b'a tigi kan kunu a tigi ka i y'a faamuya b'a la kɛwale n'a ka wulikajɔ labana cogo di jigitigɛ ani kumasulu a y'olu to ka bo fara o b'a sɔrɔ ɲɛfɛ
an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na i y'a faamuya b'a la Asimi Jigitugu masa a ye baaraba wɛrɛ kɛ anw tun b'a la minisima ka gɛn a donna ta a bɔra ta a y'a kɔntara cɛ ne y'a fɔ aw ye maanifin b'i tɛgɛ bɔ kunnatɔ bolo k'a sɔrɔ i m'a sama nin denmisɛn ninnu kunkolo bɛ baara kɛ dɛ mɔgɔ minnu bɛ fanga la u ka dɔnta ka bon ka tɛmɛ Joe Biden kan u ka dɔnta ka bon ka tɛmɛ Macron kan u ka dɔnta ka bon ka tɛmɛ y'a faamuya b'a la masakɛ caman kan olu tɛ perese o olu bɛ baara kɛ ni hakili de ye i y'a faamuya la n'i ye dusu bila hakili ɲɛ dɔrɔn i b'a bɛɛ tiɲɛ ninnu bɛ taa molo anw do tun pereselen don ko minisima ka gɛn i y'a faamuya b'a la ni kabakurun ani bere i y'a faamuya b'a la ani violence Asimi ko a ye taa dɔɔni dɔɔni a y'a hakili sigi Asimi minisima gɛn k'a sɔrɔ a ma bere ta k'a sɔrɔ a ma marifa ta k'a sɔrɔ a ma kule micro la k'a sɔrɔ a ma foyi kɛ a ye minisima gɛn pewu minisima ka contrat min bantɔ filɛ nin a tɛ renouveler tuguni nin y'a bannen ye pewu Jigitugu masa n ko bilahi équipe min bɛ Mali kunna bi o bɛ Mali segin a danbe kɔnɔ Jopu don wa Asimi don wa Kamara don wa Modibo Kɔnɛ don wa Wage don wa Njawu don wa cɛ baara wariya ka ɲɛ ka bon hakili ma o ye minisima gɛn pewu k'a sɔrɔ ma filenkolon ci k'a sɔrɔ ma mankan ci k'a sɔrɔ ma fan bɛɛ kɛ so ni makɔrɔni o ye minisima gɛn k'a sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ a ma kɛ foyi ye n bɛna dalilu di aw ma sisan n bɛna preuve mɛ cɛ an ka taa n'an bɛ ka taa an bɛ se hali ni ninnu ka bilan danna nin de ma ka Faransi gɛn ka maramafɛnw san an bɛ sa ninnu kɔ hali ni ninnu ka san 5 baara de bɛnna nin ma parce que Faransi ka jugu ka tɛmɛ Furafonɛ kan Faransi ka jugu ka tɛmɛ Ibilisa kan Faransi gɛnni a bɛ mais o bilan c'est un bilan le bilan le plus lourd du monde ka Faransi daga ta ka bɔ Afrique kɔnɔ o bilan c'est un bilan le plus lourd du monde ni aw tɔw dɔn an b'o dɔn ne balimaw Asimi ye minisima gɛn cogo di n bɛna n da don o la k'o walawala Jigitugu masa président ka président muso ɲuman de ye ale tɛ perese kunkolo bɛ baara kɛ hakili bɛ a la a ka dɔnta ka bon a tɛ perese o i ma a tɛ kuma n'i bɛ tiɲɛ kan i tɛ kuma n'i bɛ tiɲɛ kan i tɛ waso n'i bɛ tiɲɛ kan i tɛ yɛrɛ yira baara ɲuman de b'a yɛrɛ kofɔ baara ɲuman de b'a yɛrɛ yira Jigitugu masa a ye minisima gɛn minisima ka contrat tɛ renouveler tuguni ka Faransi ta tiɲɛ ka Faransi kɔ jɛni kunya jɛni o tɛ don da la fo ka diɲɛ dugukolo meleke Asimi ka Faransi faga ka sɔrɔ a ma bese ta ka Faransi faga ka sɔrɔ a ma marifa ci u la ka Faransi ta tiɲɛ ka sɔrɔ a ma a kɛ ni violence ye Jigitugu masa a ka dɔnta ka bon fo k'a fɔ k'a ka bon ne balimaw Asimi ye minisima gɛn ka minisima ka contrat ka annuler ka minisima ko y'a faamuya b'a la ka filenkolon ci ka dagakolon ci ne balimaw Faransi de tun bɛ sɛbɛnni kɛ anw nɔ na ONU na Faransi de tun bɛ i y'a faamuya b'a la c'est que Mali tun ye Faransi de ta ye Faransi de tun bɛ décision ta Faransi de tun bɛ Mali fɛn bɛɛ kɛ sɛbɛnni bɛ kɛ anw nɔ na an jɛra n'a ye minisima bɛ taa Mali kɔnɔ an jɛra n'a ye minisima bɛ to Mali kɔnɔ an jɛra n'a ye a bɛ komi Mali tun ye Faransi de ta ye président tun tɛ anw bolo an ka président tun ye Faransi de ye an ka ko bɛɛ tun ye Faransi de ye Asimi ninnu ye degré bɔ Faransi bɛ sɛbɛnni min kɛ anw nɔ na ONU na à partir d'aujourd'hui anw tɛ jɛn n'a ye u kana sɛbɛnni kɛ anw nana u ka sɛbɛnni de bɛ wolo minisima ka taga la Mali kɔnɔ u ka sɛbɛnni o de bɛ wolo minisima ka contrat renouvelé la u ka sɛbɛnni o de bɛ wolo minisima ka to la Mali kɔnɔ Asimi ko à partir de maintenant u bɛ sɛbɛnni fɛn fɛn kɛ anw tɔgɔ la ONU na u ka jɔ an yɛrɛ bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ kɛ an yɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ minisima ka contrat tɛ renouvelé ni Faransi ko b'a forcer i y'a faamuya b'a la minisima ka contrat ka renouvelé élection de bɛ kɛ ni élection kɛra Russie tɛna sɔn ka fara Faransi kan Chine tɛna sɔn ka fara Faransi kan ninnu bɛɛ bɛna Mali de ka côté la parce que Mali y'a kɛ u ye ni Congo ye Mali sɔrɔ olu fana bɛna kɛ Mali ye Faransi tun bɛ jugu sago denya fɛn fɛn na ka ɲɛsin Mali ma Asimi ko à partir d'aujourd'hui Mali ye jamana de ye Mali ye continuité de ye i y'a faamuya b'a la Mali bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a yɛrɛ Faransi man ka Mali représenter ONU na tuguni nin y'a bannen ye Mali de b'a yɛrɛ représenter u b'a yira k'a fɔ nin ye minisima su donnen ye nin ye minisima salen ye nin ye minisima ka contrat i y'a faamuya b'a la a tɛ renouveler tuguni Jigitugu masa ka minisima ta tiɲɛ k'a sɔrɔ a ma kule ka minisima ka contrat ka annuler k'a sɔrɔ a ma bere ta a ma gabakurun ta a ma mugu ci a ma foyi kɛ ka Faransi faga k'a sɔrɔ i y'a faamuya b'a la a m'u kɛlɛ ninnu ta tiɲɛna pewu Asimi nin de kɛ ka dɛgɛrɛ bɔ
i y'a faamuya b'a la Faransi tun bɛ i y'a faamuya b'a la Faransi de tun ye anw ka kumada ye ONU kɔnɔ Faransi de tun bɛ décision ta anw nɔ na Faransi de tun b'a sago kɛ anw na ONU na Assimi ko à partir d'aujourd'hui Faransi tɛ anw ka foyi représenté ONU na ni sɛbɛnni i y'a faamuya b'a la ni sɔrɔdasiw ka taa ye ni MINUSMA ka to yen ko ça c'est fini terminé an yɛrɛ de b'an ka décision ta fɛn min ka ɲi an yɛrɛ ma an yɛrɛ de bɛ t'o fɔ ONU kɔnɔ ye jigitugu masa ni Faransi tɛ se ka sɛbɛnni kɛ i y'a faamuya b'a la anw nɔ na ni Faransi tɛna sɛbɛnni kɛ anw tɔgɔ la o bɛ mun de yira MINUSMA ka contrat i y'a faamuya b'a la Djibo taara n'a ye déjà fo lahara MINUSMA ka contrat tɛna renouveler tuguni Faransi ka sɛbɛnni n'u ka i y'a faamuya b'a la jugu sagoya de tun y'a to MINUSMA bɛ to anw fɛ o ka contrat bɛ renouveler nkalonbaw bɛ tigɛ c'est à dire que o bɛ ala mais ni ne ye n sigi ka miiri quoi bilahi n dusu de bɛ tiɲɛ quoi bilahi Mali tun tɛ yen Mali tun tɛ yen mɔgɔ tun tɛ jamana kunna Faransi de tun bɛ anw ka fɛn bɛɛ kɛ nkalon mɔgɔ faga i y'a faamuya b'a accordaliser fɛn kolon bɛɛ olu tun bɛ nin bɛɛ kɛ Mali tɔgɔ la k'a sɔrɔ Maliyɛnw t'a kalama a tɛ Mali arranger Assimi ko de tɛ kɛ tuguni fɛn fɛn ye Mali kunkanko kuma ye Mali ɲɛmɔgɔ de bɛ décision ta Faransi tɛ décision ta anw nɔ na tuguni fɛn fɛn de ye Mali ko ye Maliyɛnw de kan k'u mais Ala ka barika don Assimi na nin d'a kɛ cogo ye bilahi saya don balo tɛ yen Maliyɛnw bɛ cogo min na bi bilahi anw bɛɛ bɛ préféré de ka taa lahara mais mɔgɔ tɛ anw danbe bɔ an na tuguni bilahi Maliyɛnw bɛ cogo min na bi anw bɛ préféré de ka sa i y'a faamuya b'a la mɔgɔ tɛ anw kɔfɛ tuguni c'est fini jigitugu masa a kɛra Faransi bolo donko ni donkoma ye n'u y'a don ka taa ɲɛfɛ u fa bɛ sa n'u y'a don ka taa kɔfɛ u ba bɛ sa n'u tora donbali fana u na lahara kɔlɔn ji min Assimi nin de kɛ MINUSMA ka contrat Assimi ça veut dire que Assimi a annulé a tɛ renouveler tuguni parce que a tun bɛ renouveler sira minnu fɛ Assimi a bɛɛ datugu a y'a bɛɛ gere MINUSMA ka contrat tun bɛ renouveler sira minnu fɛ o tun bɛ renouveler ni stratégie minnu ye Assimi ko o si tɛ malidenw ka hakilina o si tɛ malidenw ka laɲini Faransi yɛrɛ de tun b'a bɔ a yɛrɛ la ka nkalonbaw tigɛ Mali mago bɛ MINUSMA la ka sɛbɛnniw kɛ Mali nɔ na k'o bila ka taa ONU na ka kɛ Mali kumada ye ONU na ka kɛ Mali sen ye ka kɛ Mali da ye Assimi ko banna tuguni sen bɛ an na kunkolo bɛ an na nun bɛ an na tulo bɛ an na bolo bɛ an na an yɛrɛ b'an ka fɛn bɛɛ kɛ bi Faransi sira yɔrɔ min na tile k'a kɔden pɛrɛn i y'a faamuya kɔnɔ Faransi ka kɛ anw kumada ye ONU na jahanama don ka ɲɛsin Mali ma Faransi ka kɛ anw kumada ye ONU na halaki don ka ɲɛsin jamana ma nin banna pewu Ala ka barika don Assimi na Ala ka si ni kɛnɛya di ma Ala ka ni jugu ntanya mais Ala ka ni jugu se la bilahi i ye ko kɛ Mali kɔnɔ Modibo Keyita m'a kɛ Musa m'a kɛ Alifa m'a kɛ ATT m'a kɛ jugu sago min bɛ jahanama kɔnɔ o kɔni tɛ sa hari samiya bɔ ka fisa n'o ye donc comme mɔgɔ ko ko n ka to i k'a sara o kɔni o de ye Mali filen kolon ci ka daga kolon ci hari Alifa ka fanga ka tiɲɛ IBK don ATT ka fanga ka tiɲɛ IBK don Alifa ka ministre tun ye IBK ye san 6 a ye Mali armée k'an ka sɔrɔdasiw k'a bɛɛ faga k'an ka fɛnw bɛɛ jeni parce que double nationalité b'a bolo an y'o fɔ o y'an sɔsɔ kojugu Alifa ka fanga ka tiɲɛ mɔgɔ ma kɛ ni IBK tɛ mɔgɔ ma kɛ ni IBK tɛ Ala ka wa an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ka Assimi fo Maliyɛn minnu tun t'a kalama MINUSMA ka contrat a renouveler la ka sɔrɔ bere ma ta gabakuru ma ta mankan ma ci foyi ma kɛ nin ye MINUSMA ko bannen nin ye Faransi ko bannen ninnu tɛ don da la fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke ni Mali bɛ Faransi bila yɔrɔ o yɔrɔ bilahi o bɛ wulu ɲini k'a ko sara la o t'a sɔrɔ ni Mali bɛ Faransi bila yɔrɔ o yɔrɔ bilahi o bɛ kɛ samiya bo ye i m'a ye Congo a taara Congo RDC o président ye min d'a kan ye o ma dogo mɔgɔ si la Macron tagali min kɛra Congo président ye sanpɛrɛn de jigin a kan ye i y'a faamuya b'a la k'a humilier k'a kuma suru k'a ka nkalon jɔ la o bɛ kojugu min na Afiriki kɔnɔ Congo président y'a fɔ ɲagoya face en face kunun ninnu tun tɛ se ka nin kɛ grâce à qui bi masakɛ bɛɛ bɛ k'i jɔ grâce à qui bi population bɛɛ bɛ ka kunu grâce à qui bɛɛ bɛ k'i ka hakɛ ɲini Assimi Goïta jigitugu masa Congo président a ye sanpɛrɛn jigin Macron kan
ka Macron humilier ka tiɲɛ fɔ a ye ka Bori Jala ɲimbi ninnu bɛɛ bɛ ka jɔ jɔn sababuya de la ninnu bɛɛ bɛ ka kunu jɔn sababuya la Assimi parce que u y'a ye Assimi Faransi gɛn Assimi ma sa u ɲɛ b'a la Assimi Faransi humilier Assimi ma tunu u ɲɛ b'a la Assimi Faransi danbe bɔ a la mais hali bi a bɛ Mali kun na bɛɛ bɛ ka jɔ bi bɛɛ bɛ ka kunu Ala ka barika don Assimi na ne balimaw yan'an ka taa ɲɛfɛ n ye nin cɛ in jaabi o don samedi don kuma cayara an ta bɛ se bɛɛ ma an bɛ bɛɛ dɔgɔya a ye nin lamɛn dɛ a ye nin lamɛn. Assalamualaikum. Voilà. An ta bɛna to nin ma wa jamana. A ye nin lamɛn dɛ. An ta bɛna to nin ma wa jamana ɲɛmɔgɔw. An ta bɛna to nin ma wa an fa dɔgɔnɔw. Abdulbari. Dɔ kɛra koyi. San joli. San kelen fila saba naani duuru diɲɛ don o don an b'a mɛn ko dugu de atakira an b'a mɛn diɲɛ don o don ko maaw bɔnnaw nin na vraiment dɔ kɛra Assimi Goïta i bɛ ka taa ni bi cɛ i kale maliyɛn bɛɛ ye k'a fɔ k'i bɛna maliyɛnw n'u bolifɛnw lakana an b'a f'i ye i ka o kumakan a ma bato. Voilà, nye cɛ jaabi ka da nin yɔrɔnin dɔrɔn de kan kuma cayara bɔfara cayara ko i bɛ ka taalen ni bi cɛ Assimi layidu fɛn fɛn ta maliyɛnw ye k'a ma bɔ a sira fɛ o yɔrɔ do i b'a ye direct ko nin ye kafiri ye o yɔrɔ do i b'a ye direct ko nin ye bɔnɛma wolo ye o yɔrɔ do i b'a ye direct ko nin ye opposant ye mɔgɔ min b'a fɔ ko Assimi kuma fɛn fɛn bɔ a da kɔnɔ k'a ma si waleya a ma si bɔ a sira fɛ tɔgɔ jumɛn bɛ nin na denkolonden i kana taa lɔgɔ ci bilahi fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ n'i y'a ye e sigilen b'i ku kan bi k'i ka jele ta k'i sigi n'a ye lakana de bɛ yen ni lakana tun tɛ yen e tɛ miiri telefɔni yɛrɛ la e ka taa siri bi k'i bɛ kuma video la i t'o masɔrɔ i b'i yɛrɛ de ɲini e ka taa siri bi i y'a faamuya b'a la k'i b'i sigi ka video kɛ k'a donna ta bɔra ta mais ko bilahi ala ka hinɛ fasoden jugu ninnu bɛɛ la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ k'i tɛmɛna ala ka nɔgɔya nin kuma bɔra nin cɛ in da kɔnɔ don min na ne yɛrɛ ye n sigi ka miiri ka jate minɛ n bɛ bɔ min kalama dɔrɔn a taara kumara sa ka wuli dossier la n ko ça c'est vrai nin de kama nin bɛ ka Mali lagosi nin de kama nin bɛ k'a fɔ Assimi ma baara kɛ ja Arasa terikɛ don ani Arasa tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ min bɛ taa kuma Arasa ka émission na e yɛrɛ b'a dɔn o tigi tɛ den ɲuman ye mɔgɔ min bɛ taa kuma Arasa ka plateau sanfɛ e kɔni b'a dɔn k'o tigi tɛ den ɲuman ye halala den si tɛ taa kuma ye maa ɲɛnama den si tɛ taa kuma Arasa ka plateau sanfɛ a tɛ yen nin de taara kuma Arasa ka plateau sanfɛ o b'a yira ko fasoden jugu don kuma min bɛ bɔ a da kɔnɔ tiɲɛ tɛ nin kɛra opposant ye nin kɛra fanga kɛlɛbaga ye ne nana sigi ko depuis Assimi nana ko baara ma kɛ Mali kɔnɔ mais c'est une honte jigilatigɛ kumasolu nin de ko depuis Assimi nana ko baara ma kɛ Mali kɔnɔ tɔgɔ jumɛn bɛ nin na n'an ye nin dɔgɔya man ka dɔgɔya n'an ye nin lagosi an man ka nin lagosiya ko ne ko k'a ka taa lɔgɔcila tɛ yan e ni ala na kɛ a to lɔgɔcila ka n'i sigi ko k'ale b'a da don Maliko kuma la o tɛ ala ka hinɛ ninnu na quoi bilahi fɛn bɛ yɛlɛ na ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ bilahi kana taa baara kɛ wotoro pusela ka n'i sigi ko depuis Assimi nana e bɛ ko kalama yɛrɛ wa hali ni Mali kɛra Dubaï ye hakili b'e la k'o dɔn wa hakili tɛ e la banabagatɔ sigilen bɛ n'a ka jɛlɛ ye e bɛ ko kalama tu kɔnɔmɔgɔ e bɛ ko kalama hali ni Mali jɔra ka kɛ Dubaï ye e tɛ jamana yɛrɛ ni kungo kɔnɔna bɔ ɲɔgɔn na lagalakatɔ sigilen bɛ ko depuis Assimi nana k'a ma fɛn kɛ e bɛ ko kalama hali ni ye nin ta bi ka na n'a ye Faransi a tɛ Faransi ni Mali bɔ ɲɔgɔn na a t'a dɔn kunkolo tɛ yen i bɛ nin ta ka taa n'a ye Ameriki bi a tɛ Ameriki ni Mali yɛrɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fɛn bɛɛ de ye kɛlɛ y'ale ɲɛkɔrɔ gawaden sigilen bɛ ko depuis Assimi nana ko foyi ma kɛ mais c'est une honte la déception totale juguya ko ye malo de ye nkalon ko ye ta tiɲɛ de ye mɔgɔ min bɛ sigi ka nin fɔ ko depuis Assimi nana ko foyi ma kɛ dugu bɛɛ ka jeni dugu kana dan ka jeni dɛ jiwo ye ka taa ni dugu bɛɛ ye o y'i kungo i bolo ye
mɔgɔ halakilenw faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ fɛn fɛn mana na u bɛ lagosi mɔgɔ fɛn fɛn mana na u ka bila mɔgɔ fɛn fɛn mana na u dɛsɛra o tuma an b'an si k'o la an b'a si k'o la ni lagalagatɔ fana ka t'i sigi ko depuis Asimi nana a ma foyi kɛ hali ni ye nin sigilen i b'a dɔn ko handicapé total don banabagatɔ don mais ala ka hinɛ bɛɛ la k'aw dayɔrɔ sumaya Asimi baara min kɛ ni e ka kabila tun y'a kɛ sisan tun tɛ jɛlen sɔrɔ i bolo i sigilen bɛ Asimi dɔgɔnɔw bɛ ka sa nin bɛ ka sa Yusuf Tuloba i kɔrɔkɛ o ko Asimi taa n'a ye a video bɛ yen dɛ a y'a kɛ yala a ma min ye ni Asimi tun ma fɛn kɛ Yusuf Tuloba b'a fɔ ko taa n'a ye yan ni Asimi tun ma fɛn kɛ i kɔrɔkɛ b'a fɔ k'a ka taa n'a ye yan mais c'était une honte bɛɛ ko Mali impôt bɛɛ ko k'ale ka mais quoi bilahi komi Asimi ninnu bɛ ka bɛɛ to a yɛrɛ ma sinon nin bɛ t'i sigi ko fanga ma fɛn kɛ i bɛ taa minɛ de k'a bila dogodogo nin na i bɛ taa minɛ k'a kari wo kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile président min ɲɔgɔn mana diɲɛ kɔnɔ ko depuis Asimi nana ko foyi ma kɛ ko dɔgɔnɔjugu bɛ ka jeni e ni fa ni ba cɛ dɔgɔnɔjugu bɛ ka jeni bi kunu kanw tun bɛ jeni mɔgɔw tun bɛ faga muso kɔnɔmaw kɔnɔ tun bɛ fara ka mɔgɔw faga ka tila k'u biɲɛ bɔ k'a ɲimi k'a filmer jadisi tun bɛ une semaine kɛ dugu la n'o ye dugu min jeni o bɛ une semaine kɛ yen bɛɛ o bɛ se ka kɛ yan lagalagatɔ ni faden sago nin fana bɛ arasa de ka baara la ni arasiba ci ninnu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ min bɛ taa kuma arasa ka plateau la e ni arasa tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo wa mɔgɔ min bɛ taa kuma arasa ka plateau la e ni arasa bɛɛ tɛ kelen ye yan mais c'est une honte ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya Mali bɛ ka avancer maliyɛndenw bɛ Asimi fɛ kɛmɛ o kɛmɛ sigila 99 bɛɛ bɛ Asimi kɔ maa si tɛ lagalagatɔ ye maa si tɛ handicapé bɛɛ b'i ka hɛrɛ ɲini cogo dɔn bi ka fisa ni kunu ye maliyɛnw b'o de dɔn u kɛra Asimi fɛ ni i y'a faamuya la hɛrɛ tɛ dɔgɔnɔdugu la o y'i kungo ye n bɛ nin bila i y'a faamuya b'a la mais n bɛ kuma kelen fɔ Asimi ye ka bɔ nin ka côté la Asimi n'i ye se sɔrɔ i y'a faamuya b'a la komi déjà i ni baaraw bɛ ɲɔgɔn na hakilina caman b'i la ne yɛrɛ y'a fɔ yan o don ni baaraw avancera dɔɔni n'i ye solution sɔrɔ ka moyen sɔrɔ parce que moyen ko fana b'an na maliyɛnw tɛ impôt sara ni moyen sɔrɔla ni se sɔrɔla i ka doso ninnu dabɔ ko bɛɛ la olu de ye kojugukɛlaw ye bilahi n b'a fɔ yan dɛ ninnu de ye kojugu kunyanfan ye ninnu bɛ se ka taa dugu jeni ka nkalon ta ka taa jadisiw la bilahi nin filɛ kuma na cogo min na n ye n kali ala la ninnu bɛ se ka taa maliyɛnw faga su fɛ ka n'u jɔ k'a fɔ ko i y'a faamuya b'a la ko jadisiw de taara yɔrɔ jɛ e ni ala na kira fɛ mɔgɔ min bɛ t'i sigi ko Asimi ma foyi kɛ n'an ye fɛn fɛn fɔ o tigi ma o tigi n'o ka kan o tigi n'o ka kan Asimi n'i ye se sɔrɔ i y'a faamuya b'a la doso fɛn fɛn bɛ yen ni marifa b'a bolo marifa mina bɛɛ la i ka taa sɔrɔsiw ka base sigi dɔgɔnɔdugu ninnu na sɔrɔsiw ka jamana lakana i ka marifa minɛ population na bilahi e ni ala na kira cɛ population mana taa kɛ opposant ye population mana taa kɛ nin kuma fɔ e ni ala na kɛ mɔgɔ min bɛ t'i sigi ko Asimi ma foyi kɛ o tigi bɛ ban mun de ma o tigi bɛ sɔn ko bɛɛ ma o tigi bɛ sɔn ko bɛɛ ma ne bɛ min fɔ Asimi ye nin kɛlɛ ka ban kɔrɔnfɛla la bilahi solution dɔ ɲini i ka k'anw sigi dɔgɔnɔdugu ninnu na sɔrɔsiw k'u ka lakana ta i y'a faamuya b'a la a mɛn marifa ka minɛ doso bɛɛ la n'o kɛra kɛlɛ in bɛ ban sisan en tant que marifa bɛ ninnu bolo kɔrɔnfɛla in tɛ ɲɛ suma a tɛ kɔ suma kuma fa na ba filɛ nin de ye tiɲɛ ye parce que n'i ye ninnu kuma cogo jate minɛ ninnu ye kojugukɛlaw de ye bilahi tellement que o tɛ Asimi fɛ o bɛ se ka taa dugu jeni walasa Asimi tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min na parce que Mali bɛ ka attaquer cogo minnu na bi duguladenw de b'a kɛ o Mali bɛ ka jeni cogo min na bi duguladenw de b'a kɛ jadisi tan tɛ se ka yɛlɛ moto sanfɛ bi a dɔnniya b'an bolo a minɛnw b'an bolo jadisi kɛmɛ tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ bi Mali kɔnɔ o se t'u ye a fɛlɛ b'an bolo a machine b'an bolo a satellite b'an bolo n'an ye cɛw cɛ moto sanfɛ an b'i kun ci k'i da fara mais jadisi ninnu bɛ bɔ min ka taa dugu jeni duguladenw yɛrɛ de b'a kɛ a kuma fa n'a ba ye min ye Asimi marifa minɛ dosow la i ka sɔrɔsiw bila u ka baara kɛ yen fɛ Asimi dosow dabɔ a bɛɛ la i y'a faamuya b'a la i ka sɔrɔsiw bila fan bɛɛ fɛ u ka jamana lakana en tant que marifa bɛ ninnu bolo fitinɛ tɛ sa ninnu de ye kojugu kunyanfan ye a bɛ kɛri bila quoi jugusagoden dɔ bɛ yen a bɛ ka tête de mort bila kuma fɔ o tɛ tiɲɛ de fɛ o n'i y'a ye bi ninnu minnu b'a la k'olu ye doso ye i y'a faamuya b'a la u b'a dɔn jati ko bi ka fisa ni kunu ye olu ka t'u sigi ko n'o ko Asimi ma baara kɛ
mais olu yɛrɛ de ko jugu kunyanfan ye olu de ye bingelikɛlaw ye olu de ye tiɲɛnikɛlaw ye mais faut qu'on se dise la vérité mɔgɔ min bɛ t'i sigi k'a fɔ depuis Assimi nana ko foyi ma kɛ Mali kɔ ne tɛ mɔgɔ fagala ye mɔgɔw kan ka siga e la de bilahi ni e tɛ kojugukɛla ye mɔgɔw kan ka siga e la mais kuma fɔ na ba filɛ solution ye min ye Assimi marifa minɛ ninnu na i k'i ka sɔrɔsiw bila u ka jamana lakana bilahi i k'i ka sɔrɔsiw bila u ka jamana lakana mais ka marifa to ninnu bolo fitinɛ in tɛ ban parce que business don u bɛ balo nin de la kuma fɔ na ba filɛ Assimi bɛ segin a kan n'i ye se sɔrɔ n'i ye moyen sɔrɔ i y'a faamuya b'a la taa base sigi dɔgɔnɔ dugu ninnu na jadisiw bɛ yɔrɔ minnu na taa base sigi yen taa kan sigi yen i ka marifa minɛ dosow la i ka marifa minɛ dɔgɔnɔw la sinon fitinɛ tɛ ban dɛ n'a banna olu tɛ balo n'a bɛnna min ma o don n'a ma bɛn ma jiwo ye ka taa ni ye anw b'an ta fɔ piyan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen k'a da mun kan nin jugu sago min bɔra ka faso lagosi aw bɛɛ ɲɛ b'a la dɔgɔnɔ dugu la yen aw ni ala na kira cɛ aw bɛ se ka na aw bolo da kuranɛ kan ko depuis Assimi nana ko baara ma kɛ ko depuis Assimi nana baara ma kɛ nin ye jugu de hali jadisiw fana ka fisa ni nin ye hali jadisiw tɛ nin fɔ parce que min bɛ ka da jadisiw kan o b'a dɔn mais n'i ye nin k'o fɔ hali jadisiw fana ka fisa ni nin ye bilahi i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan jadisiw fana ka fisa ni nin ye jamana min tun tɛ san 60 Assimi bɛ se k'o jɔ tile kelen yan Assimi bɛ se k'o jɔ tile fila non a bɛ jɔ dɔɔni dɔɔni de n ko an ni mɔgɔ de bɛ kɛlɛ la an bɛ k'olu faga cogo min na olu fana b'aw ɲini k'aw faga o cogo la n'o ye dugu attaqué o sera ka n'i sigi ko Assimi ma baara kɛ mais c'est une honte c'est une honte la déception totale n'i ye kojugukɛla de nin ye jadisi yɛrɛ de hali jadisiw ka fisa ni nin ye bi n'i ye jadisiw ɲininka bi o b'a fɔ ko hɛrɛ an bɔ nin maa ye n'i ye jadisiw ɲininka bi Assimi tile la o b'a fɔ Assimi a ka jugu dɛ Assimi a bɛ jadisiw faga dɛ Assimi hɛrɛ an bɔ nin maa ye n'i ye jadisiw ɲininka bi o b'a fɔ ko cɛ in nalen de bi cɛ k'olu k'u tigɛra jadisiw yɛrɛ b'a fɔ mais ne tiri sigi ko Assimi ma foyi kɛ Mali kɔnɔ ko IBK ka mara ka fisa ni bi ye e ye jɔn ye ni jadisi ni mɔgɔ jugu tɛ i y'a faamu anw bɛ nin fɔ hali sini n'a bɛn ni maaw don n'a ma bɛn ma salamu lɔgɔ cila ni fɛnna bɔnnaw k'u da don jamana ko la bi mais c'est une honte mɔgɔ minnu tɛ su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na olu de ka ne sigi ko Assimi ma baara kɛ mais ko a ka bon hakili ma kɔ i bɛ mɔgɔ dɔw ye kuma na Mali ko la bi jigilatigɛ don e ni ala tigɛ c'est mɔgɔ min tɛ se hali kuma yɛrɛ fɔ cogo la a tɛ se hali nkalon tigɛ cogo la mɔgɔ min yɛrɛ kunkolo yɛrɛ tɛ baara kɛ n'a ma ɲɛ i bɛ n'i sigi ni dimi donna aw la walima n'aw ka dugu jɛna walima ni gɛlɛya bɛ yen kuma n'a fɔ cogo don mun de bɛ kuma ɲa fɔ cogo mun de b'a ci ɲa fɔ cogo e ka n'i sigi ko IBK ka mara ka sa ni bi ye ko IBK ye baara min kɛ ko Assimi ma kɛ ko Assimi nalen ni bi cɛ ko foyi ma kɛ an bɛ jate mun ye handicapé total banabagatɔ jadisiw ka ɲɛmɔgɔ va te faire foutre ni Assimi ma baara kɛ o y'i kungo ye ni Assimi ma baara kɛ e ka baara kɛ i n'i ka dɔgɔ n'i ka bere sigilen ko Assimi ma baara kɛ mais c'est une honte c'est une honte ala ka hinɛw bɛɛ la k'aw dayɔrɔ sumaya Mali a bɛ kɛ anw sago ye Assimi t'a bila da bilatɔ la tɛ dɛ président min bɛ gɛn Assimi tɛ président min mankutu bɛ tiɲɛ Assimi tɛ i bɛ maliyɛn bɛɛ ɲininka Mali bɛɛ bɛ Assimi fɛ an ka kɛ aw ka yɔrɔ in n'aw ka yɔrɔ in banna Assimi na o tɛ Mali dɔrɔn ye o aw ka yɔrɔ in yɛrɛ bi aw kana mɔgɔ da don kuma la yan dɛ aw ka dɔgɔnɔ dugu ninnu ye n kali ala la hali an ka maraka dugu ninnu kelen bɛ se ka taa yen bɔ baara la kuma ma se Mali bɛɛ ma a ye mɔgɔw to u ka lafiya dɛ aw kana na guerre civile lawuli an bolo yan aw bonyana ka fɛn bɛɛ kɛ yan aw de bɛna aw sigi tuguni y'a mɛn bala mɔgɔ bɛ sɔrɔ aw to la min bɛ Assimi dɔgɔya aw yɛrɛ tulo b'a la foyi tɛ ka bɔ o la a tɛ passé dɛ aw mana jama cogo cogo a bɛ taa min aw mana jama cogo cogo a bɛ taa yɔrɔ jumɛn Assimi kana ye lakana a bɛ se ka mun kɛ Assimi na a bɛ se ka mun kɛ Assimi na ni Assimi tun tɛ sisan tun b'aw sɔrɔ yen ni Assimi tun tɛ sisan b'aw sɔrɔ yen sisan b'a sɔrɔ aw bɛɛ bolila ka na Bamakɔ grâce à Assimi aw b'aw ka dugu la yen ne mun kafiri dɛɲɛ ye mɔgɔw bolo ta bɔbɔra 120 de bɛ maliyɛn na n'i y'a faamuya o la bo bɛ ka seri ka bɔ fan bɛɛ fɛ n'i k'u bɛ bo min kunbɛn a bɛ bɔ wɛrɛ fɛ président nana san 1
a bɛ se ka jamana bɛɛ kɛ Alijinɛ ye a bɛ se ka jamana bɛɛ kɛ Dubayi ye a baara bɛ kɛ dɔɔni don ni min pressera i fa ni i ba ta i y'a faamuya i ka taa Mali jɔ tile kelen ni min pressera i bɛ se ka min k'a kɛ merde wayi jamana bɛ jɔ dɔɔni de bɛɛ b'a dɔn ko bi ka fisa ni kunu ye kunu lakana tun tɛ yen kunu jadisiw tun bɛ dimi don anw na kunu jadisiw tun bɛ an ka dugu jeni ka taa n'u sen 2 ye bi ni jadisiw y'anw ka mɔgɔ 1 faga an b'u ka mɔgɔ 100 faga i bɛ nantan kolondenw de sigilen ala jugu bɔnɛma wolo ko i bɛ k'a ka mara ka fisa ni bi ye mais va te faire foutre un digne malhonnête k'a firi n'a ka di Asimi ye bi i y'a faamuya b'a la a bɛ marifa minɛ aw la sɔrɔdasiw minnu bɛ yen k'u bɛɛ bila ka taa Bamakɔ a bɛ se ka mun kɛ a bɛ se ka mun kɛ n'a ka di Asimi ye a t'aw lakana bi a t'aw lakana sini aw bɛ taa min n'aw taara fara jadisiw kan an b'aw bɛɛ kun ci k'aw da fara aw ye jɔn ye merde wayi a tɔ kɛra molobaliya ye i bɛna nin fɔ i bɛna tiɲɛ fɔ min ye depuis ne ye vocal kɛ samedi don ka bila k'a fɔ ko nin cɛ jugu sago don parce que a ni Arasa de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo weleli bɛ kɛ da nɔ Asimi Mali ka ba sigi bi marifa minɛ donsow la Mali ka lafiya bi donsow da bɔ nin lakanako la olu de ye kojugu kunyanfan ye olu de ye tiɲɛnikɛlaw ye olu de tɛ fɛ nin basigi ka na a kɛra business de ye merde wayi Asimi bɛ se ka marifa minɛ aw bɛɛ la bi ka tila an ka sɔrɔdasiw minnu bɛ yen k'u bila ka taa Bamakɔ mɔgɔ si t'aw lakana aw bɛ taa min a bɛ se ka mun kɛ pa paga wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ aw ka dugu tun bɛ ka jeni aw faw tun bɛ ka sa aw bɛɛ kɛra déplacé aw bɛɛ kɛra refusé bi o banna mɔgɔ bɛ ka segin ka to ka jamana na mɔgɔw de bɛ sɔrɔ aw bolo nɔ ka faso lagosi aw sigilen b'o k'o lajɛ o tigilamɔgɔ n'aw bɛɛ kelen ye o tigilamɔgɔ n'aw bɛɛ de kelen ye wa n'aw ma sabali bilahi aw ka yɔrɔ ninnu an b'a dan bɛ bɔ a la aw ka yɔrɔ ninnu lakana aw kana sabali bani aw kana aw hakili sigi mɔgɔ bɛ k'a yɛrɛ faga aw ye mɔgɔ bɛ k'a nin di président kana ka jɛ a ka sara kɔ ka don avion na mun kosɔn k'aw lakana ye président kana ka jɛ bɛnjiya kɔ don o don fini kelen de b'a la pour que aw bɛ se ka lafiya cogo min na waleɲumandɔnbali sara ye jahanama de ye fisurunwale hali jahanama t'a fɛ bilahi anw ka sɔrɔdasiw tun sen sirila yan k'u bolo siri yan k'u di fagali ma hali mini ji o tun t'a sɔrɔ bi armée bɛ condition kɔnɔ jamana bɛ ka segin a danbe kɔnɔ i bɛ ala jugu dɔw de ye ko foyi tɛ k'a kɛ mais c'est que des bâtards ces gens là o bɛ mɔgɔ la nerveux de ni fɛn tɛ ka kɛ i ka taa fɛn kɛ bilahi ninnu de ye problème ye ninnu de ye fitinɛ kolokolobaga ye ninnu bɛ sɔn ka ala minɛ ka taa dugu jeni walasa nin fanga in tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min na mɔgɔ bɛ k'a fɔ armée bɛ ka monter en puissance n'o ye dugu jeni mɔgɔw n'a fɔ aw bɛ k'a fɔ minɛn bɛ dugu bɛ ka jeni ninnu ils sont capables ka taa mɔgɔw faga walasa nin fanga bɛ se ka malo cogo min na bilahi n bɛ kale ala la ne ye nin kuma cogo min ye ninnu bɛ se ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka taa dugu jeni walasa Asimi ka fanga bɛ se ka lanɔgɔ cogo min na mais c'est que ça c'est que ça la question est là ninnu de ye kojugukɛlaw ye ninnu de ye mɔgɔ jugu ye ni cɛ t'a fɔ aw ye ne b'a fɔ aw ye e ni ala na kira cɛ kan k'i sigi bi de ko alihamudulila hali ni jamana hali n'aw ka dugu don atakɛra walahi e kan ka bilahi e kan ka bɔ de k'a fɔ ko mɔgɔw ka sabali sɔrɔdasiw bɛ baara la ni fanga bɛ baara la walahi bi ka fisa ni kunu mais ni e ko foyi ma kɛ ça fait mal a bɛ anw tɔɔrɔ ça nous fait mal mɔgɔ minnu tun bɛ ka jadisiw fabriquer ka marifa di jadisiw ma ka na ni siyako kɛlɛ ye an y'olu bila kɛnɛ ma le reste ça va venir petit à petit ça va venir petit à petit ala bɛ ne jɔ ko i bɛ k'a ka mara ka fisa bi ye ne mun danga den sugu ye mɔgɔw da la ye lɔgɔ cilaw i y'a faamuya b'a la u n'u sen pɛrɛnnen ninnu i y'a faamuya b'a la sen bɛɛ pɛrɛnnen don o tɛ ko san kɔnɔ i y'a faamuya b'a la lagasa ninnu tokuru dunna ninnu ani to kabakurun dunna ninnu olu ka n'u sigi bi ko bɛ jamana lagosi mais c'était une honte la déception totale
bilahi ni min presera ya faamuya bala i yɛrɛ ka marifa ta i ka taa Mali basigi i y'a faamuya ni Asimi ma fɛn kɛ e min bɛ se ka fɛn kɛ ni Asimi tɛ se taa Asimi ta ka bɔ Kuluba i ka taa n'a ye merde nin jamana denw ye kafiriw de ye bilahi o tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn wari nɔfɛ o bɛ sɔn ko bɛɛ ma wari nɔfɛ bilahi o bɛ sɔn ko bɛɛ ma bilahi wari nɔfɛ o bɛ sɔn k'u baw sabu o bɛ sɔn ka yɛlɛ u baw la bilahi a den qualité dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ye wari d'u ma k'u ka kɔnɔ dɔw woloba la u bɛ wari minɛ ka kɔnɔ dɔw baw la maliyɛn ka wari ko a ka bon hakili ma bilahi kuma fɛn fɛn bɛ senna bɛ juguya don tiɲɛ t'a la kuma fɛn fɛn bɛ senna bɛ wari ɲini don tiɲɛ t'a la nin fanga in ye baara kɛ hɔrɔn don danbe b'a la Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ maa tɛ nin fanga in fɛ i kafiri den wa i sufɔla bɛ jahanama ma maa tɛ nin fanga in fɛ bilahi i natabaden maa tɛ nin fanga in fɛ bilahi i ɲɔgɔn hɔrɔn kolon denma wolo Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ko bi ka fisa ni kun ye ni bi ka fisa ni kun ye an b'o tigi dɛmɛ de tagalen ɲɛfɛ a bɛɛ bɛ nɔgɔya président kana san kelen o k'a bila président kana san fila o k'a bila président kana ka nin di ka ja ka sira kɔ a tɛ taa furakɛ Faransi a tɛ taa furakɛ Amérique a tɛ taa Tunisie a tɛ taa yɔrɔ si a bɛ Mali de kɔnɔ ministres bɛ bana o bɛ furakɛ Mali kɔnɔ o kɛra jɔn de tile la ni Asimi tɛ président tun bɛ ɲini ka yɛlɛma sankolo kɔnɔ yen nɔ wari bɛ ta a bɛ taa don hôtelbaw la o de la bilahi ala yɛrɛ de b'a dɔn ka Mali kɛ nin jamana façon ye quoi parce que maliyɛn den t'a yɛrɛ fɛ président min depuis a nana a ma voyager a bɛ ka bonya Mali bɛ ka bonya Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ depuis a nana faso nafolo a ma ta ka t'i diya n'a ye aw de bɛna aw sigi aw ko kala kan ko i bɛ k'a ka mara ka fisa n'o ye mais toi ni ma sɔrɔ n b'i ba nin de maaw bila yan sini an bɛ na kuma dɔw tun bɛ n bolo mais tellement que n donna nin kan a ye énervé quoi a ye sa kuma fɛn caman tun bɛ n bolo bi k'a fɔ mais c'est décevant c'est honteux min yɛrɛ ye n tɔɔrɔ ko Asimi ma foyi kɛ ko Asimi na don k'a ye kuma fɛn fɛn fɔ a ye layidu fɛn fɛn ta k'a ma si bɔ a sira fɛ o b'a yira k'a fɔ e ni jadisiw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo e ye jadisiw dɛmɛbaga de dugu minnu bɛ ka jeni e sen b'a la parce que e tɛ nin fanga fɛ fils de pute non n ko Asimi ninnu quoi mais i bɛ nin kuma bɔ i da kɔnɔ n bɛ t'i ju minɛ k'i ju don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile i bɛ nin bɔ i da kɔnɔ n bɛ t'i minɛ k'i don kaso la banajugu fura ye fura jugu ye farafin tɛ mara ni musalaha ye démocratie o man ka utiliser anw fɛ nɔ jagoya fanga jagoya c'est ça e t'i sigi bi hali lahara kɔ bɛ k'a fɔ ko jamana waɲa ka ɲi su minnu bɛ lahara olu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Asimi kun mɔgɔ minnu dalen bɛ kaburu kɔnɔ y'a faamuya u tɛ se ka wuli u tɛ se ka sigi olu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ni fanga kun bi a bɛɛ nisɔndiyalen don i bɛ bɔnɛma wolow de sigilen ye u n'u ka lɔgɔci bere ni fɛnw sigilen ye ko i bɛ k'a ka mara ka fisa ni bi ye va te faire foutre un digne malhonnête a da bɛ jayara sa la ka tɛmɛ e kan nafigiden Asimi n'a ka di Asimi bi a b'aw bɛɛ bɔ baara la n'a ka di Asimi bi sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ a b'a fɔ bɛɛ ka segin ka na Bamakɔ n'a ka di Asimi bi a bɛ marifa minɛ aw bɛɛ la aw bɛ se ka mun bɔ a la papaga aw tɛ tɛmɛ hali mɔgɔ 1000 kan aw bɛ taa min an bɛ k'an nin di k'aw lakana fitinɛ min bɛ aw yɛrɛ de y'a kolokolo kɛlɛ minnu bɛ aw caman sen b'a la an bɛ ka solution ɲini o la a bɛ na aw sigi an da la ko a donna ta a bɔra ta zubi bon bila merci beaucoup la famille.